dɔ delila ka tɛmɛ e ni ne cɛ a wagati mana dɔn n t'a ni hakili b'a la i ka cɛko kuma ne y'a yirila k'a fɔ n balimakɛ den dɔ bɛ yen nɔ n bɛ n'i d'o ma i y'a yira k'a fɔ i t'o fɛ a kuma cayara i ye foto ko kuma fɔ ne ye foto bɔ ne y'a yir'i la foto ko in kɔfɛ i ma jaabi ɲɛnama di yan n y'a yir'i la k'a fɔ n'i t'o fɛ ne ka dilen fɛ i bɛ mun fɛ n'o ye n'i mɛnna n'i ma na n'a ye ne b'a kɛ n ka hakilina ye ne dun den nin ye ne t'a fɛ k'i diyagoya ka don ko la nka ne ni n balimakɛ bɔra sisan an kumana a y'a yira k'a bɛna den bila ka na a kana tile fila kɛ la o tile fila kɛ kɔnɔna la n'aw bɛnna mun kan an bɛ baara kɛ n'o ye o de tun don ka f'i ɲɛna o kɛlen don koyi ne t'a fɛ k'i diyagoya nka n laban bɛ n'i diyagoya minɛ parce que i bɛ ka waleya min kɛ nin n tɛ ka bɛn n ma dɔɔnin kuwa Morirwa. Okay, nyame ndala. Bonsoir. Le bonsoir. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu kan dulu. Ani baw. Ne kɔrɔkɛ dun kan basi t'a la. Yɔrɔ samiya banna sa. Wallahi samiya nɔgɔyara. N'o tigɛra. Awɔ n'o tigɛra. Basi foyi tɛ. Alhamdulillah. Aw yɛrɛ dun. Basi tɛ yen. Tellement sɛgɛn sira la kosɛbɛ. Bon an ka sira ɲuman ye sa. Bɛ to ka minɛ sisan. Wallahi. Ko ma nɔgɔn sa dɛ. Orokiya. Baji dun yɛrɛ na. Baji dun mɔgɔw ma. Ah, we sɔn ka fɔ dɛ. Parce que we sɔn ka fɔ dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Baara ka ca yan nɔ. Tiɲɛ na. Ne bɛ taa so dɔrɔn. Komi kɔrɔkɛ bɛ yen nɔ, ale bɛ yen. A yɛrɛ kun ye
kuma dɔ fɔ n ye voilà t'a dɔn ni n'a ye ɲɔgɔn faamu. awɔ an kumana an bɛ to fɔ labila ni tilala a bɛ ji bɔ ka di ma wɛrɛ dumuni kɛ a fɔ ko kuma wɛrɛ bɔ i y'a faamu. Oluya n tɛ ji bɔ ka d'a ma k'a ko n'a bɔra i bɛ dumuni d'a ma. cɛ sinɔ ko bɛ cogo ye cɛ yɛrɛ b'a bɛɛ kalama sisan ko sɔgɔma tɛ cɛ mɔɔ yɛrɛ kibaruya mo cɛ ni mo fɛnɛ famana kabini don dɔ la ne bɔra a fɛ yen ne ko an ka taa an sen na yala k'a bɛ n'o don fɔ bi ne ni mo ma ɲɔgɔn ye o yɔrɔ a yɛrɛ ko b'a fɛ ka kɛ mɔgɔlankolon ye tile fila na an bɛna taa bɔ mɔɔ la y'a mɛn cɛ o kɛ cogo di ne yɛrɛ bɔli yɛrɛ bɛɛ ka gɛlɛn ne ma sisan t'a dɔn fɛn fɛn de don cɛ mɔɔ ye n ka jalen yɛrɛ cɛ bisu yɛrɛ a bisu kibaruya de cɛ don o bisu bɔra an fɛ yan nɔ n'a ye ɲɔgɔn ye kɔnɔ suta kan dɔw b'a da kuma caman caman cɛ k'a kɛra fama ye ne ko cɛ a bɛ kɛ cogo ye n'a kɛra fama ye n'an ma ɲɔgɔn sira bɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo ye tiɲɛ yɛrɛ la an tun bɛ ɲɔgɔn ye o ye ekɔli de ye n'o ye ekɔli bilala ka ban f'an ka ɲɔgɔn sira bɔ sinon an tɛ se ka ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ anw cɛ la est-ce que ne tɛ mɔgɔlankolon de ye parce que cɛ déplacement ka gɛlɛn ne ma mais fait est-ce que an tɛ taa bisu fɛ an ka taa bɔ a la cɛ sinon ok a kɛra tile fila yɛrɛ n'o temps b'i bolo an bɛ se ka taa kɛ an ka bila Salaamaaleykum an sɔgɔma. man sɔrɔ Basi. alhamdulilayi an b'a Basi. fugilan ko ka di yɛrɛ fugilan ko fɔlɔ wa ne kɔrɔkɛ bɛ e ladamu la fɔlɔ dɛ Bon i ladon komi ne yɛrɛ bɛ degera fugula la yɔrɔ an bɛ sɛnɛ de kɛ tile wɔɔrɔ donc n'i ma fugula don social min fɔ a bɛ tile a bɛ mɔgɔ m'olu f'i ɲɛna bi ni masala mɔgɔ bɛ kuma la i bɛ fugilan bɔ i y'a faamu basi tɛ yen. alhamdulilayi an y'a dɔn i sera ka sunɔgɔ bon e dɔɔni sunɔgɔ. sira ma ɲi sisan Wala an degelen don nin fɛn ninnu na wa an bɛ baara f'i ye tu kɔnɔ yen. Basi tɛ yen. an b'a ne yɛrɛ kun ka jɔ i ka sunɔgɔ bɛɛ la i lafiyara alhamdulilayi baasi tɛ mɔgɔ nakun ka kɔrɔ n'i yɛrɛ komi ne ni n kɔrɔkɛ an ye kuma caman fɔ ka muso ko ye ne kuma fɛ i dɔgɔnin dɔ bɛ yan ne kuma fɛ ka i don o ma an bɛ dugawu de kɛ ala ka ni saya labɛn o kama ne y'a f'a ɲɛna a k'i bila ka na i kana tile filanin kɛ yan walasa i ni dɔgɔnin n'o ye o bɛna k'i muso ye n'an ka laɲini n'o ye i n'o ka se ka ɲɔgɔn dɔn a ka ɲɔgɔn faamu sabula ka d'a kan a tɛ ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ an ma deli ka ɲɔgɔn ye voilà bon o dun ko bi kana mɔgɔ den jagoya ka don furu la o kama ne ko k'a i bila ka na a ka se ka ɲɔgɔn ye n'a ye ɲɔgɔn ye o kama n'a bɛnna ko la a bɛ a ko tɔ ne ni kɔrɔkɛ anw b'o kɛ furu de ye fɛn dɔ ye dulokiba tɛ ko n'i y'a dɔn bi sini n'i sɛgɛnna i b'a bɔ ka dulon furu to yen
furu ɲɛnamaya de kamanaw ka k'i bila ka na tile 2 i k'o kɛ n fɛ yan walasa i ni muso in a bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn n'a ye ɲɔgɔn dɔn faamuya ni hakilina bɔra ko ma an b'a kɛ ten i y'a faamu o de kun ye i nakun de a diyara n ye ala k'an sababa bɛn cɛkɔrɔba yɛrɛ o de fɔ an ye an bila ka n'o yɛrɛ kama pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ko a kɛ ko ɲuman bɛ se ka ɲɛ cogo min ale yɛrɛ bila ka n'o de kama baasi tɛ ko misiri welela n bɛ taa misiri la inshallah i y'a mɛn Kobe ça va. Kobe jogo ni. Tiɲɛna nin ne yɛrɛ ne m'a faamu. I nana cɛ kan ye joli ma dilan dalakan yɛrɛ la a wulila ka tɛmɛ n'a sen fila jamana bɛ tɛmɛ nin kan mais nin tɛ ne dɔn ne ye cɛ min ye nin bɛ tila ka bolilen boloma ne nɔfɛ yan nɔ inshallah. Vraiment i ka wele i nana diyara n kojugu. Yɔrɔ. I fa dun? A bɛ yen nɔ. Baasi t'a la. Baasi t'o kan. Morikɛ e bɛ ka fɛn dɔ kɛ ne la vraiment ne tɛ ka se ka o faamuya quoi. Cogo di? Mais ne hakili la Ala ye adamaden Ala ye hakili d'i ma i ka se ka baara de kɛ n'a ye wa Ala ma mɔgɔ foyi dan ten adamaden fɛn fɛn bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ Ala y'i dan ka fɛn dɔ kalifa i la wa i kan ka fɛn dɔ dɔn cogoya bon ne t'a dɔn e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ n t'a dɔn i bɛ ka i yɛrɛ kala lafili de wa n t'a dɔn fɛn fɛn de don e tɛ ka se ka fɛn foyi faamuya e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ. Mo ne ye n ka kuma tagabolo faamuya e yɛrɛ b'a kafa depuis ne ni e ɲɔgɔn dɔn ne terikɛ sɛbɛba de e ye n'i ye n wele waati o waati n bɛ n'i ka welekan jaabi et puis zango i ye bonya ta k'a di yan ne t'a dɔn n bɛna fɔ cogoya min na quoi i ye ne da hadamadenya yɛrɛ la Mo e ye ne terikɛ sɛbɛ ye wa e ye ne kanubagaba ye an ka teriya ka di kojugu i ma ye ne yɛrɛ yɛlɛla k'a f'i ɲɛna ne ka fiancé yɛrɛ nalen don a ye munumunu na ni dalamaso ye n nana k'a f'i ɲɛna n tɛ se ka mɛn k'an b'a to n bolo la ale bɛ so kɔnɔ so ne y'i ka kuma bɛɛ faamu walayi teriya la ne tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ quoi ça fait mun de bɛ n bonya des trucs comme ça i bɛ fɛn bɛɛ de diya ne bolo Morikɛ ne kan ka ne yɛrɛ hakili la e kan ka fɛn dɔ faamuya quoi nin kuma sugu ninnu e man ka nin kuma sugu ninnu fɔ ne ɲɛna quoi. Mo ne mun fɔ ne ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ e ɲɛna e ko ne kan ka fɛn dɔ faamuya ne ni e bɛ teriya la kalo joli han n'i ye ne wele ne bɛ n'i ka welekan lamɛn an bɛ baro kɛ i ye n terikɛ de ye
Ne tɛ k'a faamuya dɛ vraiment n t'a dɔn i bɛ fɛ ne k'a fɔ cogoya min na ne fiancé fɛn nalen don u bɛ so kɔnɔ yen nin yɛlɛka jiginna nin fɛ yɛlɛka jiginna nin nɔfɛ ni nana mɛn cogo dɔ a cɛ man ɲi. n'i m'a faamuya a ka ɲi n'i m'a faamu a ka ɲi. ne de taara na mun fɔ sisan han n'o ko mun de b'e la dɛ ne ɲɛ b'a la i ɲɛw kumu-kumunen don i nisɔndiyalen tɛ ne kɔrɔ quoi alors que ne dun bɔra village la ka na e de kama ne ko e ka cɛkɔrɔba ma foyi f'i ye wa Bayini ma foyi f'i ye i furucɛ de ne ne nana i furucɛ ne de b'i ta Suna ani Farida donc min kɔni ka di ne ye ne nana de pour que i ne bɛ se ka bɛn an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu bɛn bɛ se ka don an bɛ se ka deli ɲɔgɔn na cogo min yanni ko in ka kɛ sɛbɛ ye ne nana o de kama ka bɔ village la ka na mais ne ɲɛ b'a la i tɛ pɛ ba la ne ka côté la quoi donc ne tɛ ka se k'i faamu ni min bɛ yen i b'a ɲɛfɔ ne ɲɛna yanni voilà ne ka se ka n ta ni bila don i ka ko la quoi. Moriba i tɛ segin ka taa joona i nɔ na Deep doma ne fa ye ne lasigi k'e ka kuma fɔ ne ɲɛna ka tila k'i foto ta k'a di yan ko n k'a lajɛ a don n y'i foto fara-fara o man bɔ dɛ n ye tasuma bilala k'a jeni k'a mugu cɛ k'a bila ka taa fiɲɛ fɛ ala nana ne ka ɲɛnɛmaya ye ne kɛ tugun ala k'i bila ka taa fiɲɛ fɛ ten tɔ o mana Moriba e bɔra ka village min na musoman caman tɛ yan e ma se k'i ɲɛnakala ka dɔ t'o la o e bɛ n'i sigi la k'e bɛ ne fɛ han. Chérie a t'i n'a fɔ ko ne bɔra village la ko muso tɛ yen nɔ dɛ yen nɔ yɛrɛ pour que i ka se ka ne dɔ ye e ka ɲininkali kɛ dɔrɔn ko jɔn ye jeune premier
parce que a bolo ka nu filɛ a bolo an village an ye Gawar alors que an civilisé len no ka tɛmɛ aw dɔw kan kabi village la ɲininkali kɛ dɔrɔn ko jɔn ye jeune premier hali sisan ne ka fɛngɛ bɛ mori amison la n y'a dayɛlɛ a bɛɛ ye musomaninw village musomaninw bɛɛ bɛ tugu ne kelen de kɔ mais olu bɛɛ fɔkun tɛ ye quoi ne nana yan dɔrɔn pour que ka balimaya de kala parce que e ye ne fa dɔgɔnin den de c'est pour ça la ne nana o kanali de kama pour que balimaya bɛ kala mais n'a fɔra e bɛ ka to ka ne minimiser tantɔ c'est à dire i tɛ ka ko diya ne bolo quoi mais ne kɔni bɛ min f'i ye dɔrɔn jisuma k'i ko ji la ne bɛ se ka o de f'i ye. ne ye cɛ min ye jeune premier nin bɛ tila ka kasi ne nɔfɛ inshallah ka munuma ka ne minɛ n sen ma ka yafa deli a bɛ tila k'o kɛ yan n'Ala ma basi kɛ i ka bɔ fɔ fɛn na ka na ni bɛna se ka bɛ ne fɛ non ne cɛ min ne tɛ décourager dɛ. Oui, allô? Ouais, bon, ça va. Ouais, ne bɛ so. Ok, d'accord, n y'a faamu. Ok, n bɛna n sɔrɔ. I sigi. Ko bɛ cogo di? Ko tɛ cogo la. Cɛ a kɛra fanga yɛrɛ. A kɛra walayi u kunkolo sufilenba de don. Cogo di? Mun de bɛ? Mo. Cɛ n bɛ muso dɔ de nɔfɛ quoi. Muso in de kɛlen don ka ɲɛ gan kojugu walayi. A kɛlen don ka ɲɛ gan. Mo cogo di tantɔ? Ma se k'o faamu dɛ. Ne bɛ ka yira a la cogoya bɛɛ la n ko ne b'a fɛ mais a bɛ k'a yira ne la i n'a fɔ ko fɛ tɛ ne fanfɛla la quoi pour que fɛ bɛ ne dusukun na mais ale bɛ ka ko in ta n'a ye sira wɛrɛ de fɛ quoi a bɛ k'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ko denmisɛnnin de don a tɛ ka se k'a faamuya cogoya bɛɛ la ko a ka fɛ bɛ ne dusukun de la quoi. Mais e m'i da waga k'a fɛ k'o kuma fɔ yan parce que muso dɔw bɛ yen n'i ye zɛsi k'u la i yɛrɛ ka lajɛli kɛcogo yɛrɛ dɔrɔn u b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la karisa bɛ n fɛ mais dɔw bɛ yen yɛrɛ f'i ka a bɔ i da yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ la cɛ karisa ne b'i fɛ yɛrɛ de ma i ka ko ka di ne ye trop n m'a fɔ ma e m'o fɔ a ye nɔ. nin b'a dɔn ko ne b'a fɛ denmisɛnnin tɛ o mais a ye kuma dɔ de fɔ o yɛrɛ de bɛ ka ne tɔɔrɔ quoi mais a ye sisan i b'a fɔ a bɛ k'o ko de waleya quoi. a ye kuma jumɛn de fɔ. ne tɛ se k'o f'i ye. mais ne kɔni b'a dɔn kɔni sin kɔ la o ka fisa ni kɔdala munumunu ye i b'a fɔ a ye mais n'a ka numéro b'i wele a wele dɔrɔn i ka ci fɔ a ye. ni ne y'a wele a tɛna sɔn ka ne ka appel ta ne ma da la parce que ne n'a farala ɲɔgɔn na san cogoya min na ne ma da la n'a bɛ sɔn ka ne ka appel ta. mais e t'u ka yɔrɔ fan dɔn wa. ne b'a dɔn kɛ. ɔ n'i b'u ka yɔrɔ fan dɔn taa yen nɔ. cɛ cɛbakɔrɔ sɔnkolon tɛ musoko ye dɛ musoko kɔni n'i b'a fɛ ka ban taa u nɔfɛ a ka so